Aw bisimila aw ka podcast kan n'o ye kele-kele ye mun bena ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sunguma sɛnɛ fangama kan. Maliden cɛman na muso an minnu sɔgɔlen bɛ Maya Jaka na an minnu bɛ k'an lamɛn an minnu ɲabanna nin wagati na an b'a fɔ k'aw ni jɔ an b'an ka cɛsiri kɛnɛ kan tuguni Maya Jaka kɔnɔ bi ni maa fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Christian Toye fo Autriche ani Saka Keita ka bɔ Tingole. An bɛna kuma mun kan o de ye sɛnɛ sunguma n'o ye sunguma sɛnɛ fangama ye. Awa karamɔgɔ Saka Keita bɛ kɛnɛ kɔnɔna la. Saka Keita i folen don ka fɔ yan fo Tingole. An ye olu laminɛ an bɛ Maya Jaka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. Saka Keita aw fɛ yen Tingole yala aw bɛ sunguma sɛnɛ fangama in kɛ wa? N'a fɔra ko sunguma sɛnɛ fangama o kɔrɔ de ye ko ka sɛnɛ kɛ k'a sɔrɔ wolondɔ dunsan ma k'a la n'o ye produit chimique ye k'a ta a nɔgɔla k'a la ka taa se a bagajilaka ma. Donc an bɛ don min na i ko bi n'i ye o ɲininkali kɛ k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ an ka mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ k'o tɛ kɛ k'a sɔrɔ ko dun bɛ se ka kɛ anw fɛ yan nɔ anw bɛ sunguma sɛnɛ fangama kɛ. An y'a baara daminɛ kabi san 2006 la fo ka na bila an filɛ don min na i ko bi a bɛna fɔ san 11 jate. Nka ni Ala ka dɛmɛ ye sababu ɲuman ye tuma min na an ni karamɔgɔ Christian bolo donna ɲɔgɔn bolo Autriche o kɛra sababu ɲuman ye sunguma sɛnɛ fangama a fanga bonyana anw fɛ yan nɔ. An tun ye baara daminɛ hakilina minnu kan ani an tun bɛ nafa minnu dɔn a la ale nana nafa wɛrɛw yira an na ka fara o kan ka tila ka baara fana siga t'a la. Donc ka jaabi dɔrɔn k'a fɔ ko sunguma sɛnɛ fangama a bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ a fanga tun bɛ yen nɔ ka kɔrɔ an tun b'a kɛ ka kɔrɔ nka fanga labonya ka fanga lawara sisan o sababu de bɛna bɔ karamɔgɔ Christian na fɔ yan fɔ Autriche. D'accord Saka Keita i ko o foli o ɲana an yɛrɛ bɛ an karamɔgɔ fo a tulo b'an na nin wagati na Christian Toye fo Autriche an b'a yira o la k'a fɔ dugu don tubabu dugu don awa dugu min don an bɛ wagati min na sisan nɔ sumaya barika ka bon yen neige de bɛ yen nɔ pour que ka sɛnɛ kɛ nɔ f'i ka kɛ bugu kɔnɔna la ka sɔrɔ ka yɔrɔ kalaya ka sɛnɛ kɛ Christian a bɛ k'i timinandiya k'o kɛ don n'a nataw la an bɛna a ka baara kelenw ja yira o la an ka bɔlɔlɔ siraw kan. Saka Keita an bɛ ɲɔgɔn na halisa Saka Keita o ye maninka ye an b'a dɔn maninkaw fɛ yen nɔ muso jɔyɔrɔ ka bon sigida la kosɛbɛ sabu ni foroba sɛnɛ bɔra la ka ɲɔw sɛnɛ n'anko bɛ musow bolo n'i ko na ɲuman n'an duman o ko nakɔ musow aw fan fɛ nakɔ baara b'u bolo cogo di yala sunguma sɛnɛ u b'a kɛra u ka nakɔw kɔnɔna la yala u bɛ a nafa bɔ wa? Anw fɛ yan nɔ musow jɔyɔrɔ ka bon sigida lawuli la kosɛbɛ n'o ye sigida ka développement ye. Anw fana fɛ yan nɔ musow bɛ sunguma sɛnɛ fangama kɛ. Mais an bɛ se k'a fɔ a nafa ka bon u ka fan dɔ fɛ i n'a fɔ a nafa man bon u ka fana fan dɔ fɛ. A nafa ka bon u ka fan min fɛ o de ye an yɛrɛw ka kɛli min kɛ an ka nɔnɔw la k'a k'an ka dumuniw na k'a k'an ka fɛnw na an bɛ o kɛnɛya sɔrɔ ayiwa an bɛ fɛn ɲuman don. Siga t'a la. An bɛ nafa min sɔrɔ o ye an yɛrɛ b'a utiliser min an b'a an dɔgɔ donni mun k'a la k'a labaara. Siga t'a la. K'a kɛ an ka dumunifɛnw na ka an yɛrɛ b'a dun an bɛ se k'a fɔ o nafa o bɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ. Mais fɛn mun ye a feereli ta fan ye i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔnin bɛ o la parce que a ka di mɔgɔw ye tiɲɛ fɔli yɛrɛ yɛrɛ la bawo n'i ye sunguma sɛnɛfɛn ta k'a filɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka min b'i bolo mara la ka sɔrɔ a tɛ nɛnɛ d'a kɔnɔ n'o ye frigo ye a tɛ bandayala kɔrɔ a tɛ kilimu kɔrɔ o bɛ tuma jan ta. A ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ mais i b'a ye a mɔlɔ kɛlen a la o ma nɔgɔ mɔgɔw ma. Nka an ye jugumɛnɛ k'o bɛɛ la parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i ka baara ye tilenni ye recherche ye i b'a ye i tɛ ɲinini kɛ fankelen bɛɛ. Donc an nana ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu dɔgɔ b'u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ o fanba de ye dɔgɔtɔrɔ ye. N'o tɛ anw fɛ yan nɔ an ka analyse la mɔgɔ minnu ni seba b'u ye i b'a ye k'a fɔ olu mago t'u yɛrɛ la yɛrɛ. Parce que normalement se de kan ka mɔgɔ kɛnɛya mais anw ka jamanaw kan yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko se de bɛ mɔgɔ la. Siga t'a la.
Donc o la an y'a ye mɔgɔ minnu bɛ sunuma sɛnɛ yɛrɛ fɛ olu fana ye dɔgɔtɔrɔw de ye minnu ni seba t'u ye ka sunuma sɛnɛ san donc o la i bɛ wajibi ka bila sɔngɔ min ni ani wulondomaw produit dira minnu na ani olu ka kan walima i bɛ taa sɔrɔ hali fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni a kɛra o cogo la sisan i b'a ye an yɛrɛ kɔni bɛ nafa sɔrɔ a la i bɛ se ka baraji sɔrɔ i bɛ se ka n'i tɛ baraji ɲinina yɛrɛ parce que hali ni mɔgɔ tɛ baraji ɲini ala bɛ baraji se ma siga t'a la voilà parce que ni a ma baraji sera i kun fan dɔ fɛ a b'i ka fɛn dɔ laɲa fan dɔ fɛ donc ala man jugu quoi ayi o la an b'a fɔ k'a fɔ ko an bɛ nafa sɔrɔ a la an tɛ bɛn a cogo si de la cogo si o yɔrɔ la n bɛ se ka mun fɔ k'a fɔ voilà n'i y'a mɔlɔ yɛrɛ jateminɛ valeur mun b'a la ni hakɛ mun ka kan ani bɛ sɛgɛn ni dugusɔ ni fɛn min kan e kan ka sɔrɔ mun k'a la walasa e bɛ taa ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni tɛ an ka jamana ninnu kan ni ala sɔnna ma sisan Saka i ko hami ni o jugubɛra kosɛbɛ an karamɔgɔ Christian Toye fɛ ni ala sɔnna ma an bɛ ka baara k'a kan komi n y'a f'i ɲɛna cogo min an bɛna kɛ communauté de ka kɛ kulu ye kulu min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira kan komi kɔgɔli nata min bɛ nalen mɔgɔ 1500 fo ka taa se mɔgɔ 10,000 ma hakili b'a la an bɛ fɛ k'olu layɛlɛn bɔlɔlɔ sira kan an b'a kɛ cogo bɛɛ la ni suma min bɛ mun bolo o b'a la yɛrɛ kulu sanfɛla la an b'a yɛrɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw kan ka sugu dɔw bila bɔlɔlɔ sira kan walasa artisoda la minnu ka suma b'u bolo n'a ka ɲi nka u tɛ se k'a feere mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ mun bɛ sugu sɔrɔ a la k'a feere an bɛna fara ɲɔgɔn o cogo la ka kɛ kulu ye n'o an b'a fɔ ma tubabukan na communauté ka se k'o baaraw kɛ quoi ni ala sɔnna o bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ voilà mun ka gɛlɛn dɔrɔn o ye baara in ɲɛdɔn de e ka kuma lase a ye y'a yira k'a fɔ musow bɛ baara in ɲɛdɔn u bɛ k'a kɛ aw ka nan yɛrɛ bɛ diya kosɛbɛ a bɛ ka kɛnɛya se sigida ma fɛn min y'a feereliko ye ni ala sɔnna ma an minnu bɛ côté technique la an bɛna aw dɛmɛ k'o baara kɛ ni ala sɔnna ma ani an minnu bɛ bɔlɔlɔ kan n'an bɛ laseliw kɛ an bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa ko in bɛ lase yɔrɔ caman hali ni mɔgɔw mago b'a la jamana wɛrɛ la ka fɛn bɔ yan ka taa feere nɔ n'a yɛrɛ t'an ka dunta bɔ fana an yɛrɛ b'a bɛɛ dun ni ala sɔnna ma Ni jɛmukan labɛnna nakɔ biw a n'a baara ɲɔgɔn fɛ aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la aw k'an bɛn